Ministère de l'Entrepreneuriat national, de l'Emploi et de la formation professionnelle, Alene Yafmia Bala, Conseil d'investissement européen, Anne, Danemark, ambassade, Awa, Oluka Bolodignoma, Hokmukonana, we la Koli Kalambele Balabe, Awa Kranganela Tifinaka, Ma Kemenani, Aninani, Chebala, Musobala, Kranganela, Burola Barata, Fafala, Awa Nenga, Yafmia Bala, Udige Barala, Baramuno, Awa no, Unyashime, Mashimuno, Awa ne, Ulu Glaliko, no Okagele, Kranganela, Jamanakonano, and if I forgot to Blomberu, Olune, Anyana Chama, Femi, Moliva Glam, Focatasi, Mobli, Ramsen, Glanimo, Nubaraka Ngoleko, Femi, Yafmia Bala, Barakamina, Kotako, De Krangan, Jivilakan, Numo, Anika. Labla lisebe ngoni taka du omo ode barakera fe minye baradige yoro mi no obe anga jamana ko na le fleni yafmia bala sinu kon nanna akene kanana fe minye yafmia bala ministère de l'entrepreneuriat national de l'emploi et de la formation professionnelle a osegal awa otume kene kanana madame Sava ke kurutimi awa handrame ye na leye projet ngere a hagla brama minay ambe ya c'est centre de senou là ka équipement bon comment on le dit en bambara attestation des jeunes ma jeunes nous bénéficier là un projet appui là bon nego jeunes bénéficier là ça et un équipement naissant ka centre indemé pour que ça équipement ta ka jeunes formés donc bien beau au commune kono clalo formation na centre ka dotation de la banque là donc anana pour que un jeunes remercier ka attestation de ma onika équipement là on dit centre en quelques bon jeunes nous centre de Oulouni centre de Nanaka genouillé avec l'appui et on est occupé comme un appui voilà donc mais on a rôle que la moyenne bara imbe konona o e ka centre d'Amérique minon soro minen mulu be se ka to jeune be formation nyana man soro sinon jeune ka mobilisation bolo yere de fi wele kam membulu ka fo centre moko yi ou ka jeune nous accompagner kanye et jeune nous me fait comme fouyo fana ku u boloto yere ko ka persévérer ni formation na kan u yere dima nous bola abe nyaw yere dima quoi akan ka venir entrepreneur aywa mali kono olu ka jeguluba o nyama ba ale fana tumbe kene kanana haywa aya gira ka fo ko ni ye bara mi aywa ni ajara olu ye olu rek ngalla nyine ye emi nye shifina ka aywa olu be se ka dige bara la chuko min no ani fana tibela jilela an ngana bo jamana kono ka fo ko ambe wole bla jamana wore mamo aywa kana nga machine gla anye bon entrepreneur ka bara ni kono ouvrier tambolo minum be bara mesemanu nuke otei ingénieur ka cha ka teme technicien ni ouvrier nuka donc au kera jelaki ye anga secteur de BTP ngono parce que ambi obligé kata Togo Sénégal yoro ka ouvrier nyuma nyini halni ko staffu ka ke halni ko électricité halni ko plomberie abi foko togolé de BC abi foko ivoirien de BC donc entora ko fait bon si ça jamana nyemo nana ni centre yere yeleme ka a sankrota pour que akaseka ke servicier mun be démissionnou formé au ka chini nyesigi kama bu formé konyuma ou yereye katla ko formé jamana fana tokola parce que ni ya ye e be formation na yere be bénéficier na e folo jamana fana be bénéficier na e yoro werela kadaka mogoti bo yoro dola kana anga wari cheyan katana ya katu kono donc ni na fa ba doye anga jamana fana kan oni yoro ye fo jamana nyemo fana ka fo parce que we loi ta kani centre mbo a chokorola ka bo centre de formation professionnelle la ka sankorota bo kera mars temene ça be a te sankele mbo folo donc ni déjà halama sankelen soro ni bebe kakala bon si ça mon be tuguni anye centre nonu formation be ke yoro mununa ayu saru laje anye demissiono jila jalende do centre nu fana yoro do be halbi centre yere kanka deme pour que minum be machine ba nu entretien ke o ka se ka kene nyanama soro pour que o ka se ka barakara ya machine do be o be tableau do sans fait donc o kanka bla yoro do la monto tablier bon ni yere yara la ba mako dugu kono ibe machine chama yewu chenende do fo bin fala no ko de demission nu bina bedlan ka blasiraka mogote bo ni ka mina ye ka fo ki bitana ye jamana werela e ka moteur ka camion kono ka tabla yoro do la ka dlan ni pièce munum be mun se ka dlan ya ni pièce ko ni na bora pièce mun ni mun se ka dlan ya o be dlan ya ni mun te dlan ya
i bɛ na n'a ye olu yɛrɛ b'a dilan ka ɲɛ k'a d'i ma ka tila k'a suit tuguni donc ne kɔni ye mun fɔ denmisɛnninw ye caman bɛ yen o ye minɛn sɔrɔ pour que u k'u dɛmɛ minɛn ninnu u k'u kɔlɔsi kosɛbɛ minɛn ninnu kana feere a ka t'u bolo parce que souvenir do fɛn dɔ fana mun b'u dɛmɛ. denmisɛnnin minnu yɛrɛ kɛra sababu ye ayiwa ni nka y'a faamuya b'a la nin lakɔlikɛla in sɔrɔ ayiwa olu ka maa dɔw fana y'a jira k'a fɔ ko nin baara in kɔni bɛna kɛ sababu ye ayiwa ni ka yɛlɛmaba don olu ka adamadenya taabolow la. An bɛ ministre de la promotion et de la formation professionnelle an b'u fo ala barika la parce que n'u sera ka nin waleya caya jamana kɔnɔ n'a waleya cayara jamana kɔnɔ a ka ca ala fɛ yanni mɔgɔw ka t'u yɛrɛ bila jurisiw k'a kɛ to u ka taa université bolomaforow kan u ka taa baara kalan nafa min b'a la minnu bɛ terrain kan ala barika la nafa b'o de la o ye ne ka faamuya ne ɲɔgɔnna jeunes caman bɛ yen n'u bɛ se ka baara kalan u ka wuli u k'a kalan sigiyɔrɔ kelen tɛ mɔgɔ sɔn bolodenkɔni kelen tɛ bɛlɛ ta ala barika la. formation in kɔnɔna na an ye fɛn caman dege k'a dɔn o bɛ tali kɛ d'abord domaine yɛrɛ mun ye formation kala o ye maintenance des engins lourds n'o ye machine kumaba minnu bɛ baara kɛ chantier la i n'a fɔ sira dilanw ni ani sanubɔ yɔrɔ ninnu na o machine kumaba ninnu olu dilanni an y'o de dege yan yɔrɔ la. Bon formation hukumu kɔnɔna na an ye dɔnko caman sɔrɔ a la o bɛ tali kɛ bolimafɛn yɛrɛ fan o si tɛ kelen misali la frein minɛ cogo o y'a damana dɔnniya ye moteur yɛrɛ n'a tiɲɛna a bɛ dilan cogo o fana y'a damana dɔnniya ye ani machine yɛrɛ bɛ sigi fɛn mun kan châssis an b'a fɔ a ma mécanique la ko suspension an y'o fana kalan ka dɔn ani boîte de transmission vitesse bɛ don cogo di a bɛ bɔ cogo di olu bɛɛ ye a damana compétence an ye minnu bɛɛ kalan ka dɔn formation in kɔnɔna na. Bon ne kɔni jigiyaba bɛ na espoir ba bɛ na ka sababu kɛ mun tun bɛ n jɛ o ye nin ne an ye kalan kɛ an ye diplôme sɔrɔ mais tuma dɔw la i b'a ye k'a fɔ ko i ye kalan mun kɛ a tɛ seko ni dɔnko d'i ma i yɛrɛ b'a dɔn tuma dɔw la i yɛrɛ b'i yɛrɛ ɲininka ne bɛ se ka mun de kɛ ka wari sɔrɔ i yɛrɛ b'a dɔn a fɛn tɛ yen mais nin formation in nin b'i se fɛn dɔ la misali la i b'i ɲɛsin fɛn dɔ ma n'an b'a fɔ min ma ko métier quoi kuma lasurunya na a bɛ métier d'an ma bon bi in na jamana in kɔnɔ an b'a dɔn k'a fɔ ko mɔgɔw baara bɛ yen mais a kɛbaga ko bɛ yen o ye problème ye parce que baara dɔw bɛ yen nɔ mɔgɔw entreprise minnu mɔgɔ b'a mɔgɔw la olu bɛ taa mɔgɔw ta jamana wɛrɛ kan ka na olu bila baara kɛli la Mali kɔnɔ yan yɔrɔ la mais ni Mali jeunes yɛrɛ commencé la ka formation ninnu kɛ k'a ɲɛdɔn au lieu que o baarakɛda ninnu cakɛda ninnu ka taa mɔgɔ ta yɔrɔ wɛrɛ u bɛ an yɛrɛ ta k'an bila baara la o de la n dalen don a la k'a fɔ ko an bɛna baara sɔrɔ n'Ala sɔnna. Ministère de l'entrepreneuriat national de l'emploi et de la formation professionnelle la ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye fɛn min ye yafaamuya b'a la jamana den bɛɛ lajɛlen bɛ se ka baara sɔrɔ cogo min nɔ ayiwa ka lafiya sɔrɔ ayiwa k'i ka denbaya ta k'a sɔrɔ i ma siri maa la k'a sɔrɔ i ma kɛ delilikɛla ye ala ka baara nɔgɔya bɛɛ lajɛlen ye.